lajɛ ni wagati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ foli don kɔ dɔ ko wagati cogoya kan a y'aw bisimila bi an ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla kunungo alamisa juin kalo tile 12 sanba 2025 an ka jamana chef d'état-major général des armées a bɔra ka kunnafoniya di kɛ ka sanga ni an ka fintigilakaw ka baaraba kɛlen dɔ kɔni ye min n'a yirala k'a fɔ ka sanga ni an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni ye min kɛra kunungo alamisa donya kɔnɔna lɛrɛ marabolo kɔnɔna la an ka fintigilakaw kɔni sera ka dankari kɛ bamagaci wale tigilamaw ka maa ɲɛmaa dɔ la min tɔgɔ yɛrɛ Atag Aga Bulke ye ni ale ye Katiba Mema ale yɛrɛ kɔni cɛfarimanba dɔ fana kɔni ye min na a yirala k'a fɔ ko Atag Aga Bulke ale ye Kabo Aga Bulke ale balimakɛ ani Mohamed Aga Bulke ni ninnu fila bɛɛ kɔni ye bamagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni ka kulu ɲɛmaabaw olu ye. Yiri ni ale nafa ka bon kosɛbɛ adamadenya koɲɛ olu la o hukumu kɔnɔna la an ka jamana ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ale ka senabɔli hukumu kɔnɔna la sankaw olu fɛ yen nɔ ka sanga n'u ka journée ba dɔ kɔni ta ko 26 ni a bɛ fɔ min ma ko quinzaine l'environnement ka sanga ni sankaw yɛrɛ ka ɲɛfɔli ni o y'u ka écosystème cogoya ye o ye ala ɲini kɔni kɛ ka yiri caman turu walasa ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o la o kama an ka jamana ministre ɲɛma kɔni ye u ka waleya ninnu kɔni fo kosɛbɛ min yɛrɛ la a yɛrɛ y'i sen don u fɛ u ka yirituru baara o la minnu kɛra san marabolo kɔnɔna la. Angani avion présidentiel mi affaire be sena an ka jamana kiritigilamɔgɔbaw olu yɛrɛ bolo o kama kunungo alamusa fɛn min ye maa ɲangini fila olu kɔni tun bɛ sariyatigiw ɲɛma ni o bɛ tali kɛ Mustafa Drabo ale ni Nuhumu Dabitaw minnu yɛrɛ kɔni ka procès baaraw kɔni tun bɛ yen nɔ kunungo min na u yɛrɛ kɔni kumala fɛn min ka dɔn k'a fɔ parquet yɛrɛ kɔni ɲɛma ɲɛfɔli la a yirala k'a fɔ ni maa fila fana kɔni ɲanginen don kosɛbɛ ka sanga ni yuruguyurugu ko ɲɛ ni o ye avion présidentiel koɲɛw ani fɛn min ye kɛlɛkɛminɛn minnu sanni ko kuma kɔni fɔla ni a koɲɛw la ni jɛlenya tɛ a la. Nimitali kɛ an ka jamana ministre de la défense et des anciens combattants général de corps d'armée Sadio Kamara fo ka taga se an ka jamana ministre min fana ɲɛsinnen don fɛn min ye an ka jamana denw sigilen jamana kɔkan o ye Musa Aga Atayer yɛrɛ kɔni ye ka sanga ni Irisi jamana ka lasigiden ka ɲɛfɔ ye ni o ye Igor Gromyko ye a kɔni ye a yira k'a fɔ ko adamadenya hakɛw olu kɔni kan ka bila fɛn min ye sanfɛ kosɛbɛ adamadenya koɲɛ olu bɛɛ lajɛlen na wa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ka ko bɛ ta ka la ko don a kɔnɔna la jamana ka ɲɛtaga ko la a ye o fana ɲangi kosɛbɛ ni don kofɔlen hukumu kɔnɔna la. Fɛn min ye Espagne jamana ka lasigiso min an ka jamana kɔnɔ ni o ye u ka ambassade ye ale kɔni ye sefa wari miliyari 2 bɔɲanko o de kɔni dɛmɛ di an ka jamana ma ka don baloko lakana o ta fanfɛla fɛ min yɛrɛ kɔni na an ka jamana fɛn min ye lasigisoba min ɲɛsinnen don baloko o lakana ko ma olu fana ka fara fɛn min programme alimentaire mondial ni o ye PAM ye olu fana kɔni ye lajɛba kɔni kɛ walasa ka se ka ni waliyaba in yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ kɛnɛ min ka an ka jamana ministre min ɲɛsinnen don baloko o ma ni o ye ministre commissaire à la sécurité alimentaire Ridwana Ag Mohamed Ali ale yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan min na u ye ni waliyaba in yɛrɛ fo kosɛbɛ min bɔra Espagne jamana yɔrɔ. Fɛn min an ka jamana ministre so min ɲɛsinnen don lakana ko ani protection civile ma ni o ministre de l'élection civile ye ale kɔni ye a kunnafoniya kɔni da jamanadenw tulo kan ko fɛn min bɛ wagati min na ko sisan an ka jamana kɔni bɛ ka maaw kɔni ta fɛn min ye police nationale ale ni protection civile ka sanga ni u ka san 2025 mɔgɔ ta u yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko police nationale ale yɛrɛ kɔni mako bɛ na jɔ fɛn min ye maa 2000 bɔɲanko o de kɔni na fɛn min ye protection civile o mako bɛ na jɔ maa 1000 bɔɲanko o yɛrɛ de kɔni na o la ni maa minnu kɔni bɛ fɛ ka u sen don ni waleya ninnu kɔni ka t'u ka dossier kɔni déposer ni wagatiw la. An ka jamana ministre so min ɲɛsinnen don lakana ko ani protection civile ni o ye ministère de la sécurité de la protection civile o ministre ni o général de division d'Abdou Ali Mohamedi o ye ka sanga ni kunungo alamusa sɔgɔmada yanfan olu kɔni école nationale de la police o kɔnɔna la ale kɔni ye bolimafɛn 150 kile kɔni di an ka jamana police la ka olu ma bolimafɛn minnu bɛ tali kɛ pick-up Toyota mono cabine yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka an ka jamana police la kaw dɛmɛ jamana basigili ko o ni a lakana ko olu la cogoya min na.
Ameta gauka olu feno ayirala ka fo ko car chauffeur do mi yere koni tume ka bo Niger kai kunda gawo marabolo ka ko ma marfatigi buguna tike baldo koni nana moto la ka car chauffeur yere koni jaso katakani aye min kela arabado juin kalo kletan anin kelen chauffeur enfant wakati yere o koni na ngulu gani wale ya koni keli ayirala ka fo ko wakati kelina fana ko car were fana kume ka bo Niger ka I kunda femi gawo ka mi yere koni ye somya soro jona ka buri ka I yere koni fushi jona mina uyewele koni blala kana tigla moma kaseka na fereke akoko nanga wakati mna ko sa jabi jonyo koni masoro matunni kala Iganani aleye sidibela marabolo bado koni ni obe usubi janya marabolo konna la kasangani a chifina kamunu sigura beneno jamana kofela olu mamunu yera koni ubulo di nyogoma o sera ga sababu yu koni lampadaire binani bonyanko o sigi uga dugu konna la minkara sabe ka yelen koni nati uga dugula kabo dibi o konna la femi o kani bara yera wari kasabeta ijo force fa wari million saba bonyanko yera konna baro bela jaralen kunchela arabado juin kalo kletan kili Samia koni dona mina anga jamana nyama koni wilika jo bela jaralen koni sabati mi metali ke fo se dionga o bolila jitemesra olula blalila wala sa ka se ka dobo jire koni ka cheni uni awala ngata ko jugu ola ode okum konna la fana wele da kan koni blala kata ambala ko yo munu meta na koni san sugula ni sachet plastique ni obetale ke mana furugo fimani ni mana blala ma yere koni na kada ka na sanen ko feni a chamanyi u talaba nyama minoni konna la minu na we kanivu konna fana green kura e kada ka do yere pour abikare kono do ga nyama fana be bon kare kono minu chamai mana furoko yere fana mimta ka sabe ka jite mesera ko ni ngiri o kama ka wure da ka ko ni blakata alna so musula ka wi ayira ka foko o feni ko ni ka tedi bulnu o ka femi fen santa ke mana fimani kono ka temeni u yere ko nga ko be ka fereke yere la wala sa ka se ga nyangata ka se ka o prevenir chuko ya mina ka kunafonia udatu kwa meta siku ni donko bina kuka Abdullahi Makaloni beko ale malor makavileni ale koni intayana kasangani arabadon koni shuefela yanfo ye mina ayirala ka fwaga janaja konyo bela jaralin blala ka bijuma jigi makonomi ni abena ke lafia buku ka olufeno hamido ke ala ka hineke Abdullahi Makaloni beko ale makolor makavili amnu tume kala chani wakati na ni kunafonia dama ni bedanski ke anga biba mana kuna fonia ula ama fo awnichi akala mel ko yimana o kambe anyo na were